Aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye janvier kalo tile 9 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Sikaso région sigibaa maaw n'u bololafɛnw kan olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati u sigiyɔrɔ la sanga ani wagati a yirala k'a fɔ ko san 2025 décembre kalo tile 31 tɛmɛnen Sikaso gouverneur ale kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a bɛ laseli kɛ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni tun bɛ Sikaso kɔnɔna na ko dɔ bɛna fara couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan ni ka taa bila fo kalo 3 yɛrɛ kɔnɔna o yɛrɛ de kɔnɔna a yiralen don k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na san 2026 fo ka taa bila mars kalo tile 31 na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni couvre-feu bɛ kɛ Sikaso région kɔnɔna na ni wagati kuntagala in kɔnɔna na. Kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an kun y'a yira la k'a fɔ ko Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛn bɛ nin région kofɔlen ma k'u caman yɛrɛ kɔni bannen don ni ka taa o yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko Kidali gouverneur ale kɔni ye décision ta décision min yɛrɛ kɔnɔna a y'a kɛ communiqué ni ka cari san 2025 décembre kalo tile 31 tɛmɛnen décision yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kidali gouverneur ale kɔni bɛ ordre di ko min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni tɛ ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la Kidali région kɔnɔna na mi wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka saraw tigɛ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko gouverneur kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta k'olu ma o faamuya ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka accuser ko min na nin ko in yɛrɛ kɔni na k'o tɛ olu nɔ ye. San 2015 wagati a yirala k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni sara ka di an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn nin yɛrɛ kɔni sanni contrat ko yɛrɛ kɔni na min ye yuruku ye ale ni ɲagami ko yɛrɛ kɔni donna o ko in na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min a bɛ san damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na nin ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye procès ko yɛrɛ kɔni nin ko hukumu na o baaraw daminɛna araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 accusé caman yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ min yɛrɛ kɔni kalama ni kɛlɛkɛminɛn sanni ko in na an ka Mali jamana kɔnɔna na san tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na procès ko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la kumaba minnu bɔra an bɛna n da se olu ma walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna bateau dafiri min kɛra Gambie jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jinak région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko dɔ farala o bateau dafiri yɛrɛ kɔni bilan kan araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2025 Gambie gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni na ni bateau dafiri yɛrɛ kɔni senfɛ ko dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni kɛra maa 39 ye ko a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɛmɛ sera ka don maa minnu yɛrɛ kɔni ni olu ɲɛnɛma yɛrɛ kɔni bɔra ji kɔnɔna na olu ye maa 112 de ni o maa 112 yɛrɛ kɔnɔna na farafinna jamana yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔden caman de bɛ o la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ min ye États-Unis ma olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka Groenland jamana yɛrɛ kɔni san ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ ye min bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Danemark yɛrɛ de kɔni ka mara dɔɔni kɔnɔna na arabadon janvier kalo tile 7 san 2025 Maison Blanche maaw yɛrɛ kɔni ka porte parole ni o ye Caroline Leavi yɛrɛ kɔni ale bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Donald Trump ye n'ale de États-Unis jamana ɲɛmɛ k'a kɔni bɛ hakili jagabɔ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Groenland ka nin yɔrɔ kofɔlen san wa Caroline Leavi yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw ta ne ye Groenland maaw yɛrɛ kɔni kama walasa jamana in ka se ka kɛ États-Unis ta ye ko min ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ye ko a tɛ o bɔ a ka plan na fɔla min wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ Sikaso region kɔnɔna na basigi ale lakana mun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ fo ka taa se adamadenw n'u bololafɛn lakana sabatili ko ma ka se ka o ko ninnu yɛrɛ kɔni to nin region kofɔlen in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale ye décision kuraw yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka fɛɛrɛba latigɛ ni laɲiniba nin yɛrɛ kɔni ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la. Communiqué la min carila san 2025 décembre kalo tile 31 tɛmɛnen min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ laseli min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na Sikaso region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dɔ bɛna fara couvre-feu in yɛrɛ kɔni kuntagala kan ni kalo 3 bɔɲan kɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni lakana ko gɛlɛya ye o kun bɛ Sikaso region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale kun ye couvre-feu yɛrɛ kɔni sigi a ka region kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɔ yɛrɛ kɔni farala nin couvre-feu in kuntagala kan ni kalo 3 bɔɲan kɔ de Sikaso fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ni o couvre-feu in yɛrɛ kɔni daminɛna san 2026 janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen n'a kun bɛ cɛ mars kalo tile 31 nata in na san 2026 Sikaso fantan 4 bɛɛ lajɛlen na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a laɲininen don Sikaso sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ni décision min yɛrɛ kɔni bɔra gouverneur yɔrɔ la u ka décision yɛrɛ kɔni labato u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'a daminɛ sufɛla 0 heure la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔni na min ye jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka yaala yɛrɛ kɔni ye région kofɔlen in kɔnɔna na u ka dankari o la ni wagati kofɔlen in kuntagala kɔnɔna na fɔlɔ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sikaso gouverneur a kɔni b'a yira k'a fɔ ko a ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ni ka dɔ fara couvre-feu kuntagala kan walasa basigi ye hale ni lakana min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso region kɔnɔna na ka o sabatilen to yen halisa wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sikaso region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw fo ka taa se lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma olu b'u k'u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ka jateminɛw caya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na walasa jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw olu ka lakana ka se ka sabati communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gouverneur Hamanɔgɔ don kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a kumana jɛlenya kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 kuntagala in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni e maa o maa yɛrɛ kɔni ka bɔ nin sufɛla heure kofɔlen nin yɛrɛ kɔnɔna na ka yala Sikaso region kɔnɔna na ni autoritéw yɛrɛ kɔni ma o yamaruya d'i ma i k'a dɔn k'a fɔ ko i kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ i kana ye kɛnɛmana la nin wagati kofɔlen ninnu na ka d'a kan interdilen don ko walasa gouverneur ye nin décision kofɔlen min ta décision in yɛrɛ kɔni ka se ka labato Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a laɲininen don lakana tigilamɔgɔw ale ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka patrouille yɛrɛ kɔni caya ni heure kofɔlen ninnu na Sikaso region kɔnɔna na walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ gouverneur ale kɔni ye décision min yɛrɛ kɔni ta décision ye o ka labato Sikaso sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka Sikaso region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na secteur dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka baaraw yɛrɛ kɔni tɛ se ka jɔ wagati kuntagala si yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na min ye gouverneur ye communiqué in kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ o maaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ walasa o maaw ka se ka continuer u ka baaraw fɛ ko min ye yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛ se ka di secteur maa dɔw yɛrɛ kɔni ma n'o y'a sɔrɔ u bɛ a gɛlɛya kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni ye kɛnɛyaso maaw fo ka taa se service d'urgence maaw yɛrɛ kɔni ma yamaruya bɛ se ka di olu yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se ka ye kɛnɛmana na ni heure kofɔlen ninnu na service ba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso region kɔnɔna na ni o service ma ninnu yɛrɛ kɔni a ka kan olu ka tile kurukara ani su bɛɛ yɛrɛ kɔni kɛ u ka baaraw la min ye autorité u bɛ se ka yamaruya di o maa ninnu fɛnɛ ma fo ka taa se lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni ma n'i sera ni o kɔni ye autorité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la u bɛ se ka yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni di i ma walasa i ka se ka bɔ ni wagati kofɔlen in sufɛla heure in yɛrɛ kɔni na Sikaso region kɔnɔna na ko n'a bɔra o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye population y'a laɲininen don u fɛ k'a daminɛ sufɛla 0 heure la ni k'a bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 la bɛɛ lajɛlen ka to i ka sokɔnɔna yɛrɛ kɔni na gouverneur ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko nin décision min yɛrɛ kɔni ta ale fɛ k'a bɛ degun yɛrɛ kɔni se voyage kɛlaw fo ka taa se opérateur économique yɛrɛ kɔni ma ko nka o n'a taw ta a b'a laɲini ni man yɛrɛ kɔni fɛ u ka décision in faamu u k'u ka jamana kɔnɔden ɲuman yɛrɛ kɔni baara ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni wagati kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni na u kana na ye kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na Sikaso region kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko nin décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ décision in takun de ye walasa basigi fo ka taa se lakana min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso region kɔnɔna na halisa lakana in ka to yen ko yɛrɛ de kɔni na walasa an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la k'a laɲininen don Sikaso region sigibaa maaw fɛ u ka nin décision in yɛrɛ kɔni labato sanga ani wagati
Kidal gouverneur kon be ordre yɛrɛ kon di ko école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kon be no ko ka o école karamɔgɔ nu yɛrɛ kon ka saraw yɛrɛ kon tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la école karamɔgɔ mun yɛrɛ kon ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kon bɛnnen do Kidal région ma k'a ye ordre yɛrɛ kon di ko ka o école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kon ka kalo saraw tigɛ fɔlɔ. Kidal gouverneur kon ye laseli kɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kon carila san 2025 décembre kalo tile 31 tɛmɛnen ne o communiqué yɛrɛ kon carili kɔfɛ min yɛrɛ kon ye synergie des syndicats d'enseignants signataires du 15 octobre 2016 ma yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'u ye gouverneur yɛrɛ kɔni ka décision in mɛn ko nka k'u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorités fɛ autorités ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ bɛnnen do Kidal région ma n'u dɛsɛlen do ka taa yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka fɛɛrɛ latigɛ ka condition yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min o école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na Kidal région kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka sara yɛrɛ kɔni tigɛlen do k'u bɛ nin situation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka ca ni école karamɔgɔ 300 ye nka min yɛrɛ kɔni synergie des syndicats des enseignants signataires du 15 octobre 2016 ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin décision min yɛrɛ kɔni bɔra Kidal gouverneur yɔrɔ la k'olu ma o décision yɛrɛ kɔni faamuya. Moulaye Konimba Kulibali ni ale ye nin syndicat jɛkulu in yɛrɛ kɔni membre dɔ ye ale ka kumaw kɔnɔna na ko Kidal région autorité yɛrɛ kɔni nin décision min yɛrɛ kɔni ta k'ale ma o décision yɛrɛ kɔni faamuya cogoya si la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara yɛrɛ kɔni kɛ Kidal région kɔnɔna na n'u dɛsɛlen do ka taa yen nɔ ko a se tɛ o école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'u bɛ taa duguma sira yɛrɛ kɔni fɛ Kidal région kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na gouverneur filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta olu b'o décision yɛrɛ kɔni filɛ i n'a fɔ ko tilenbaliya yɛrɛ de kɔni ka d'a kan a se yɛrɛ de kɔni tɛ école karamɔgɔ ninnu ye ka taga duguma sira yɛrɛ kɔni fɛ Kidal région kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ la ko jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako to o lahalaya la ko maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ an ka Bamako kɔnɔna na ka taa Kidal kɔni région kɔnɔna na duguma sira yɛrɛ kɔni fɛ k'a tɛ se ka kɛ cogoya si la ka d'a kan jamana lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ma ɲi fɔlɔ o yɛrɛ de kɔni na synergie des syndicats d'enseignants signataires du 15 octobre 2016 syndicat maaw yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ Kidal région autorités yɛrɛ kɔni fɛ ko Kidal région autorités yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni sigi sen kan o fɛɛrɛ nin yɛrɛ kɔni ka kɛ lakanako fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni walasa min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ ninnu ye olu ka se ka taa u ka baarayɔrɔ yɛrɛ kɔni na Kidal région kɔnɔna na k'olu b'a laɲini Kidal région autorités yɛrɛ kɔni fɛ u ka école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni bila lakana kɔnɔna na cogo min école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la fo Kidal région kɔnɔna na k'ali salon an kɔrɔ o ɲɔgɔnna dɔ yɛrɛ de kɔni kɛra ko wa o y'a baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o wagati yɛrɛ kɔnɔna problème foyi yɛrɛ kɔni ma don ko in na école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara Kidal région kɔnɔna na ni ka taa u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ Moulaye Konimba Kulibali bɛ tila k'a periperi latigɛ fɛnɛ k'a fɔ k'ale ɲinan yɛrɛ kɔni u kun ye fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa salon école karamɔgɔw taara cogo min Kidal région kɔnɔna na u ka se ka taa u tagacogo kelen na ɲinan tuguni ko wagati min olu bɛ ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa école karamɔgɔw ka se ka taa Kidal région kɔnɔna na lakana kɔnɔna na k'olu nana ye k'a fɔ ko gouverneur fɛnɛ ye nin décision kura in ta ko b'a yira fan dɔ fɛ k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka u baaraɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni bila ka taa kantigɛlikɛyɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna na k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Kidal gouverneur kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta k'olu nisɔndiyalen tɛ décision yɛrɛ kɔni kɔrɔ cogoya si la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yiralen don k'a fɔ ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ bɛnnen don Kidal région ma n'u tɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka sara yɛrɛ kɔni tigɛlen don ka d'a kan Kidal gouverneur kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko ka ni Mali yɛrɛ kɔni ka sara tigɛ nka école karamɔgɔw ka syndicat kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen tɛ ni décision ye ka d'a kan k'olu ka tagabaliya yɛrɛ kɔni Kidal région kɔnɔna na o t'olu semako yɛrɛ kɔni ka d'a kan jamana ka lakanako bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna na o tɛ maa si yɛrɛ kɔni permettre k'i b'a fɔ k'i bɛ bɔ Bamako duguma sira fɛ ni ka taa fo Kidal région kɔnɔna na o de la k'u b'a laɲini Kidal région autorités yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ latigɛ walasa école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako kɔnɔna na n'olu kan ka taa Kidal région kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɔ yan ni ka taa n'u ye Kidal région kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2015 wagati min yɛrɛ kɔni ye équipement militaire o sanna ka di an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ san laban nin yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara dɔw y'a yira k'a fɔ ko équipement militaire nin yɛrɛ kɔni sanni ko hukumu na ko yuruguyuruguw yɛrɛ kɔni donna a la kabini o yɛrɛ de kɔni kɛra nin y'a san damadɔni yɛrɛ kɔni procès ko in yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔ na a la k'a fɔ k'ale wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni procès ko in ye k'ale sa ale yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Bamako cour d'appel yɛrɛ kɔni na ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026
procès ko in yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka Bamakɔ cour d'appel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o procès kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na accusés ka avocat kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka client yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲanki ko minnu yɛrɛ kɔnɔna na ko olu mako bɛ o sɛbɛn na ko wa sɛbɛn nin yɛrɛ kɔni lasɔrɔli ka gɛlɛn olu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna na avocat caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka latigɛ min yɛrɛ kɔni ye procès kofɔlen yɛrɛ kɔni a ka reporter ka bila kɔfɛ la walasa accusation minnu yɛrɛ kɔni kɛlen don olu ka client ma u ka se ka u bolo da o sɛbɛn nin yɛrɛ kɔni kan avocat yɛrɛ kɔni kelen ni kan laɲini kɛ min ministère public ye fo ka taa se partie civile ma yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u ti jɛna ye procès in yɛrɛ kɔni ka reporter bilen ministère public ni partie civile ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye tribunaliw ye olu dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ko procès bɛ ka kɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a tɛ ka si fusaya ni si yɛrɛ kɔni ye ko avocat yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini min kɛ ni o de ye ko ka procès yɛrɛ kɔni reporter k'u bɛ ka o kɛ dɔrɔn de walasa ka olu yɛrɛ kɔni bɔ u ka sira kan ni o ye tiɲɛ yɛrɛ de kɔni ɲininen ni affaire ko in na an ka cour d'appel pôle économique et financier chambre criminelle président ni o ye Samba Kambura yɛrɛ kɔni ye ale y'a fɔ avocat ninnu ɲɛna ko ni avocat ninnu yɛrɛ kɔni mago bɛ sɛbɛn o sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ni procès ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka o laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ an ka pôle économique et financier parquet ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ wa min ye Samba Kambura yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko avocat ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ye k'u ka procès yɛrɛ kɔni reporter ko procès yɛrɛ kɔni tɛ reporter ko min ye procès yɛrɛ kɔni ko bɛ continuer ko n'u mago bɛ sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni na procès ko in kɔnɔna na k'u ka taa o laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ pôle économique et financier yɛrɛ kɔni parquet ɲɛmaa yɛrɛ kɔni yɔrɔ la procès ko in yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na min ye Aminata Doho yɛrɛ kɔni ni ale ye accusé dɔ ye nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na ale ka avocat yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ ko min yɛrɛ kɔni kiiri tigilamaw ye k'u ka wagati dɔ di ale yɛrɛ kɔni ma ale ni Aminata Doho yɛrɛ kɔni ka se ka ɲɔgɔn ye walasa u ka dossier in yɛrɛ kɔni lajɛ ɲɔgɔn fɛ yanni u ka na salle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko jaabi yɛrɛ kɔni na kiiri tigilamaw ye yamaruya di Aminata Doho ni a ka avocat yɛrɛ kɔni ma u ka se ka mɔgɔ fila ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔni procès in yɛrɛ kɔni ka daminɛ o ko in yɛrɛ kɔni kɔfɛ procès continuera ni Mamadou Touré yɛrɛ de kɔni ka témoignage yɛrɛ kɔni kɛlen procès kɛyɔrɔ in na min ye Mamadou Touré ale kun ye an ka Mali chef d'état-major général des armées kɔrɔ ye wa ale yɛrɛ kɔni kun bɛ tribunal yɛrɛ kɔni na walasa a bɛ min yɛrɛ kɔni kalama équipement militaire sanni ko in yɛrɛ kɔni na ka se ka o da kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni kulo kan ye affaire ko in kɔnɔna na min ye Mamadou Touré ni affaire ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale accusé don min yɛrɛ kɔni na o de ko contrat min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali état yɛrɛ kɔni ni société Paramount ma yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni ne Afrique du Sud ka société dɔ yɛrɛ kɔni équipement militaire sanni ko in yɛrɛ kɔni na san 2015 wagati ko min yɛrɛ kɔni Mamadou Touré yɛrɛ kɔni ko ale kɛra complice ye o ko in yɛrɛ kɔni na kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma Mamadou Touré ni ale bɛ retraite la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale hakilinaji kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale nana chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔna na san 2013 novembre kalo tile 22 ko wa dankarila ale ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni na san 2016 juillet kalo tile 7 ko min ye contrat kofɔlen yɛrɛ kɔni ni contrat min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni ka kɛlɛkɛminɛnw san fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko contrat in yɛrɛ kɔni signera san 2015 novembre kalo wagati de Mamadou Touré sɔnna ma k'a fɔ ko ka ale yɛrɛ kɔni to chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye contrat in ye k'a signera wagati de a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmani min yɛrɛ kɔni donna contrat in yɛrɛ kɔni na wagati laban yɛrɛ kɔni na ko bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ ale kɔni tɛ chef d'état-major yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔna na bilen bakurubaya la min ye Mamadou Touré a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni affaire ko in yɛrɛ kɔni na k'ale bɛ ka accusé ko min yɛrɛ kɔni na ko ale tɛ olu yɛrɛ kɔni dɔn ko wa ale nɔ tɛ ko in yɛrɛ kɔni si la chef d'état-major général des armées kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw salen finitigilakaw yɛrɛ kɔni ko o contrat sugu ninnu yɛrɛ kɔni bɛ lafasali ministre yɛrɛ de kɔni ka bolo kan wa dɔnniya bɛ o de la o de b'a ko bɛ ɲɛnabɔ ko min ale Mamadou Touré yɛrɛ kɔni ko in yɛrɛ kɔni wagati la ale kun concentrelen don finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération yɛrɛ de kɔni kan kɛlɛkɛyɔrɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye contrat ko in ye ale tɛ foyi yɛrɛ kɔni kalama a la ale sen ma don a la yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ kɔni ale sugandira ne ka kɛ Mali état-major général des armées yɛrɛ kɔni ko ale nalen o jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko an ka jamana finitigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni kun bɛ lahalaya min na o de ɲɛfɔla ale ye nka min yɛrɛ kɔni ye contrat ko in ye foyi ma ɲɛfɔ ale ye o ko la k'ale ka état-major général des armées yɛrɛ kɔni baarayɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa si kelen tɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni sen donna ni contrat in baaraw la ko contrat in labɛnni baaraw yɛrɛ kɔni contrat in yɛrɛ kɔni signé ko ale ka état-major général des armées yɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa si yɛrɛ kɔni sen ma don a la ko min yɛrɛ kɔni ye yɛlɛma don ne ye contrat in yɛrɛ kɔni na kɔfɛ yɛrɛ kɔni Mamadou Touré y'a yira k'a fɔ ko ale talen ni ka bɔ a ka chef d'état-major général des armées jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko san kelen o yɛrɛ de kɔni
kɔni kɔfɛ yɛlɛma donna contrat in yɛrɛ kɔnɔna ko yɛlɛma bɛ don contrat in na wagati min a y'a sɔrɔ ale tɛ jɔyɔrɔ in na bilen min ye Sanba Tambura yɛrɛ kɔni ale nana Mamadu Ture yɛrɛ kɔni ɲininka ko hali n'a sɔrɔ a sen ma don contrat in yɛrɛ kɔni signer baara ni a dilanni baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko a kelen k'a ye k'a fɔ contrat in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko majɛ ale ni fɛn caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko mun na a ma taa o ko nin yɛrɛ kɔni dénoncer a sanfɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni o ko jaabi la Mamadu Ture kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati yɛrɛ kɔnɔna lafasali minisiri min kun bɛ yen ko y'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a bɛ ka seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa laɲini fɛn fɛn bɛ fintigilakaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka se ka o laɲini nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sabati an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye procès kofɔlen yɛrɛ kɔni ale bɛ sen na halisa an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni avocat ye olu kun ye laɲini min kɛ ni ka fɔ ko ka procès yɛrɛ kɔni reporter kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni banna o kuma in ma o y'a yira k'a fɔ ko procès yɛrɛ kɔni bɛ continuer Mamadu Ture ni ale kun ye an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ye ko in kɛ wagati ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nɔ tɛ foyi yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko contrat in dilanni fo ka taa se a laban kow yɛrɛ kɔni ma ko ale ni a ka état-major maa si yɛrɛ kɔni sen ma don a ko la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma